anga conseil ministre bara munu ulu be buluda arabado ni ya taka la janof ma conseil ministre ulu baro buluda arabado nu bena jambe kalo kletan ulu la masam baflani mo anin nani nyamana nyama colonel Assimi Goïta ale kan nyama okumu konna la bara munu ubela jelen kala salle de délibération konna la palais de Kulubala ibe ka fo wa faranyon kamba mu vle ka ketanto oye bara do buluda na fuma ko ka wa projet de texte do ta ka ulu adopter ka boyno kala ka kuma fili do fana ke akeneka Ola abe fo mako chapitre des mesures législatives et réglementaires mometeleke anga refondation de l'état au ministère ni ataka laje ale kuna fulike kanyeshi contre le ministère ma abe fa mako projet de décret ni ale kon kuma programme national éducation on kana of mako valeur et son plan d'action 2024 katabla 2028 la ay datu la conseil le ministère mu ni ataka laje baramun rubul la of mako session no okela décembre ko le woro samba flani mo ani saba kibe ka fo bengangle mando tala ola kanyeshi ni akla manu ulu barobul del no ka be samba flani mo ani nani katabla samba flani mo ani shegila programme mo ko mo rakibe ka fo widatu fondo la munu ngoni ni ulu baraka ngabuluda abe fam mako kalani je kanyeshi jamana watabulo ma mara aleni faso dem wali ya nyumo be ka fo ka boyno mo metalika fana jamana de untu sukunga se kala kuntu na jamana o kanu okumu konna la ka boyno katasi kokoro mabdul makanyeshi an raka de madian tabulo ma nyomboya ani anyona wala udatulo bela jelen fana la projet de gren gibe ka fo ko Abdallah Senga ya saka se ka barado le wali ya nabteleke programme ya okumu konna la rega sababu ka se ka dalalu ke kanyeshi wa fenfe teleke an jamana tabulo ani kokoro mabdul bi se ka se ka yanga surtout mina anga marabulo ma kenla wa bara mun betalike akli maya barola kanyeshi faso wa askise ma fokata se bunya ani karama ma anga jamana tabulo la kenla mun betalike faso chake dabaw fokata se amarabolo bela jelema nambole no mo metelike akilina kile ngonna la niyata ka laje anga ministre mga bala nyume soro bosulu ko maniyata ka laje ale koni ay kuna fulike ka nyasi conseil ministre fanama be ka fo mo metelike projet de décret la ni ale kon bla lembe ka nyasi avena numéro 1 aflo mo niyata ka laje abla lembe marché mo no fuma ko numéro 00557 wa DGMP DSP wa sambafla anita anishegi kibe ka fani ale bla lembe ka nyasi barado mani obetelike kanela no beteleke kuranso o bara dola be ka fo kuranso mun bara ni ataka laje akanga bloda wa mun beteleke wa kilo volt la o keme vlani mo ani duru abna teleke o kun na mandela siga so buni sanankoroba be ka fo aforma kullu global 2 wa baro ko ni ka posi koni ujo osraw kan be ka fo ko asikele me odeka mun ya taka laje na vlo mun rona gun vlo de lebe ka fo no ma ko avena mali gouvernement alini mun teleke entreprise tata project limite olu ye bara no ngoni time na vlo mun ngoni akasabe bita jo fo dollar wari o million woro ani akun kan fela o beta jo onga wa france fa mumetalike o miliyari saba ani akungan fela o beta jo ola bara muni ya taka laje akun bulodare no ka be wa mumetalike kalo mu ani wulonvla ani cliché gi bunyanguru akanga ka ore konnala bara mun vlebe ka fo akon ngun jola sabla gela chama ko na kana la coronavirus banana of ma covid 19 o kala so be ka sa gela o chama nati abarala be ka fo ulu mun ngoni blala ko akala so be ka gela chama ko ni do barawla amume talike ko fe fana sidaw ni mo ak jala gelini wa nyagili mun taka nyeshi an ga jamana akala so be ka se ka wa degudu bara mun kelula kadira ka fo ni avena mun vleni kuma be ka aka ko be ka fo abena taka buluda mun kama yala mala mun nga do bara nun tabulu la kana la katasi mina mun nga taka na yasa bara nun fana ke ka boy no mo metelike wa fen son yala maluko la mi domine ko bi o fana mun ngala so be ka gela o fana do wa mina nun blalula kana nga jamana ko nala ani abe fom mako wa peru yala li fana be ka fo o mo metelike baraka mina nun do la no fuma ko matière première mais c'est là afuma ko cuivre aluminium ka dira ka votu kun fana gela do fana mun metelike afuma ko emprise no olu ko ngum bulu dalime ka se ka abo jala ko bugu posila ka tabla e wa ko jala ni o posila gela chama do lo fana la ba ma ko jamais que le tan wulun la sans bafla ni mo nani secrétaire général adjointe du gouvernement madame Koulibaly Fatoumata Baldé chevalier de l'ordre national à l'Ebouna de Sebola.